Kolama Usmani kolama kolama Bamana Moriye kolama Katodana kolama Nganaye kolama kolama Barabo Japungo kolama Katodana Duru lamadoni Namaka Mwara Bamana Moriye Kine ulanesu Domeni baro domete kumai Cheboya ta cheya mona ba muso mana so chela ai che jumlo bangade do meni baro do mete kuma che kuma na tinga na ti kilenyede mo ko mana salumi ka je ma bawa chebo ko jamu ye ko ba ke ozmani bon wo fa la jina ti bulla tete ka fa la tu dala la tete sabara so te ka soro moru mbolo kulusu so te ka soro mori bolo te ka so suma mbolo ne wulila ka buri cɛ kana sigi buri kunna ni buri sigi kun daduli t'i bolo i na buri cɛ ka taa fili baji la dɛ ɲanama mamine ne nana bawe ɲanama mine ŋana nana ka bɔ ye dangɔrɔma borotigi dangɔrɔma somatiki dangoroma nyanama mamine ne nana mboye tungara bamana mori yakunana kaboyesa jajambe manga bamana mori wele kamemulola osumana cheba kora jamu mana kako bage flamana fi flama chenta makele ndamara kurkumonne nama wala kana fama kini timla mele oswana yakuba na ko kanila je ni yasore yisi me ko kuna ta fo je ki lame bar ma yen ma doti kilenye de la kilare mbolola oswana yo kilare mbolola wa ayati mbolola oswana ba ayekile do yakubulu de aye ya kuso mobili la ko ne ka jajina parce que chebe koroja mu mana ke ko ba ke ni ko ye kulusi tigi ni kulusi do man kanti bolo e ka kulusi do na ke bansa ne te fe kan na be deli de osman ni ya fanta deli ba ye ma fala ye ni ya fanta deli no solla e be fanta fa jona da ni ye moto deli moto tigi la bi so moto la ni ye mobili deli mobili tigi la abi so mobili la ni ye do tigi deli dula abi so dula nga ni ye sena tigi deli nogoso la ye be fe ka nyima toro osman ne yakuba be fe ki nanga ni ya tore katimi ka fe do foye sani ne ka se ka dindere ka ngana ma me fe ka do ni nanga la folo anei kolame nganayo nei kolame yorochama nebi kolame osmani o nei kolame yorochama nei kolame ngana anei kolame yorochama ajurula karamo ay bismillah kini soma kini ula kadinga na don nasumanila korota machi ni kebati bulo bla korota tigi teke chekuna alamami teke bona osmane kuma bene yaku kono atefo forila atefo nandangolona ni yamme somo bolo ko dongli dalaw ya ntoro ni kera foriye dongli dalaw bi toro nga ni bawula ngana dongli dalaw be kuma togola de osmani ne yakuba manya ila de ne yakuba manya ila ko fini mabi kana ne yakuba manya ila ko ibisi kula ne yakuba nyagala e bala parce ni ba ko maso ka ko klaye osmani to kera ka parti ka kotige ka kulu yele ka sangulo mine e to ko de kulu yele ka sangulo ta anyana kinula yakula bamana mari bemi yakula jinatike baba bemi borojatiki kinula somatiki kinula osmani eni jina mi be nyona ni mo mi be jina ni do ko ti kulo ngede parce que mami ti borato bore fenwe maybe boredo bore ba yere do fenwe me fe ga bore do ngli tayla nana do na bala nana ko e ko nyuma ne nana fo nana to mala nana ko ni do e ko nyuma ba idda so ko aba ni kala